Somebody don't know, little. I'm going to get a Romani of I'm you want to go is what someone gets a Pariga and will go, but you want to a Pariga 70 you will not even go once it would go. I don't know how I sound. Don't let a moment of I got a leg and I'm offering a kill. I can walk on someone like a push up you. What about to do is you go. When I did those women, if you want to do it. But if I think you had to do it, somebody. Someone around us, I open up and down, Carmozangare. I think when we go free, you said it, and I'm so good. I mean, I'm going to work at the goes out of the you grew up with the Barado. Kimago, but the Muratama, you could have a kick up from her. Kiraki must be good, Lumana, Carmozangare. Bisa baca apa dengan je bangkang orang kita kalau jamuan yang musuh dia dah roh yang kita farah. Ma berital musuh kono sudah musuh kono mana nyawa bukan nama masalah ni mata apa. Karena asumur ni orang pelak beri ni orang pelak lain betul hok mata. Nama mana dosa kemana di fakir di bukan ada mana di mana. Karena begitu fakir orang di fakir. Hemana ada dosa kali ini nunggu juga. Boleh bah. Karena ada dosa kali ini nunggu juga. Dia berikan lima mana yang sama berikannya. Selebihnya aku lah, apa dia ambil solar sama bulu. Pak, ini jilbab tu ya. Wah. Aku ini yang tu. Jilbab kau kipu. Kalau tu marote ya ye. O pena do magado. Qual é o seu fala aí? Qual é o seu doutor ali? Momi ka ki ko langal nu pebula ka yerge. Ko iti ta foi fo. Ko ka po. Tasi flana le nana suwe ka du bema. Ko ala akilla ka tasi flana le nana suwe kana du bema. Me serai. Ele re mu ikolo. Ne ko fralo. Me ba serai. Ne ko fralo. Me ko do kan tano ko. Ele sore sa. Ne bo. Mai wa ko baye te ka poli me. Nam o karu ka branda janda fleta si wa ke ba ke ke. Tabar kala aito. Oh, Karmuka, Kala Jaza plan, you go and take it with that you are killing. Oh, Jauka. Oh, that's you are black. Oh, Jansa, no Jansa. I ate two for Karmuko, what black paper to those village like a Kala Jaza. Well, if Mamma needs, say a former pump. Nika mepale tozoka tozole kwetu lo ndebite katoni fala neta ande fitini iba pekire ke koni tozo esomi place kole le bita okene koni minte soe pale mo frake abofo
min fila ni kuma kɔnɔma don kuma jumɛn don donsoya le banna n'o tɛ i ye ntana min fɔ i ye marasa min fɔ n'i y'a fɔ cɛw tɛ taa dɔn ni ngolofana ɲɛnama don sani ka sini ta a b'a langali o la ni donso ye mɔgɔ mɔgɔ bɔ ka mɔgɔ mɔgɔ blessé fo n'i sera ko ale b'o kɛnɛya ale b'o furakɛ kuma ka gɛlɛn. Abla ka na ne fɛ n ba cɛ sanga de kɛla n ba cɛ sanga de kɛla k'ale ba cɛ sanga de bɛ kɛla a nana ne tɛmɛ kama fila ye ka na di ma a nana ni kama fila ye ka na d'ale ma ni ko n bɛ bɔ fogo la ni ne ko ale ye bɔ fogo la ne ka bɔ fogo la n ba cɛ ni ne ka lajɛ yan ne mɔgɔla fogo la jɔn de ya a nana kama fila ye ka na di ma bon ni ko ale bɛ na ni mun Madu Jabate ko ale bɛna karamɔgɔ Karim ka kala jaza sini sɔgɔma ni minan kama ye. Ko ni ko ka da so aba kalandenya bɛ kɛ ten de donso min b'i jɔ baara la ka layiru ta a bɛ fɔ o ma ko donso den hali n'a t'a dɔn n'a y'i gɛrɛ donsobɔ la a b'a dɔn donsobɔ b'a dɔn nin bɛ se k'an kumabɔ donsoya ɲɛɲini fɛn de ye donsoya kalan fɛn de ye ne t'a si dɔn maa kalan mɛ n ye kalankɛlaw ye. Kami ni koi dah semua. Masa tu berpulang dia kamu ni. Saya mahu pergi ke Pokok. Anda belum kena. Ayo. Kau kau apa? Ini poli.